Assalamu alaikum chers abonnés. Comme n'a fait Raba dans Chogomina, clé la réussite est chaîne mekuma gestion des finances personnelles en même temps amekuma développement personnel fanaka. Anga bi vidéo konona la amena boli okumu mun konona fait au développement personnel okumu konona. Plus précisément comment avoir confiance en soi. Adama den yere be da ayere la chogoti de. Amena astuce damdonu dawma. Astuce munu ni turu la sika foita la ikadana bena augmenter en flèche. Aba dɔn an bɛ ka vécu mɔni mun kɔnɔ a ka gɛlɛn yɛrɛ de i ka étape dɔ sɔrɔ ni i dalen tɛ i yɛrɛ la. N'i ma da i yɛrɛ la o obstacle belebeleba de ye ne ka réussite cɛ parce que mɔgɔ réussi man di i kelen mɔgɔ wɛrɛw de bɛ se ka fari kan ka i lase niveau dɔ la o mɔgɔ wɛrɛw dun filɛ nin ye olu tɛ se ka da i la cogo si tant que i yɛrɛ ma da i yɛrɛ la fɔlɔ. Donc c'est une vidéo très intéressante. I jija k'a layɛ ka taa se fo a laban na an bɛna astuce damadɔni d'aw ma mun kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka danaya d'i ma i yɛrɛbakun na. A fɔlɔ o ye jumɛn de ye o de ye laɲini jɔnjɔn ka kɛ e yɛrɛ la diɲɛlatigɛ kɔnɔ, c'est-à-dire avoir des objectifs précis. Ni laɲini jɔnjɔn bɛ adamaden na i bɛ da i yɛrɛ la parce que e b'a dɔn i kan ka taa fan mun fɛ i b'i kun tilenna dɔn i b'i taa fan dɔn donc ko n'i b'a kɛ k'a sɔrɔ laɲini jɔnjɔn b'i la e ɲɛ b'i ka laɲini in de la i ɲɛ b'i taasira la ka ban donc i tɛ hésiter o bɛ confiance di adamaden ma. Psychologue y'a yira k'a fɔ avoir des objectifs précis c'est très important pour avoir confiance en soi. Ni objectif précis tɛ adamaden na o y'a damana problème de parce que e bɛ to follow de la mɔgɔw cɛman tɛ i tɛ taa fan yɛrɛ dɔn i yɛrɛ la. Astuce filanan o de ye kuma bɛɛ i k'i sigi ɲɛfɛ na s'asseoir toujours au premier rang. Pourquoi? A y'a jateminɛ jamajɛyɔrɔ ninnu fɛn ninnu na i b'a ye ni adamadenw nana u bɛ pressé ka taa u sigi kɔfɛ place la cogo min na f'u b'u senna teliya ka t'u sigi fo kɔfɛ. Pourquoi? Pour passer inaperçu, pour que mɔgɔw kana u ye mɔgɔw kana u remarquer. Donc ni mun nana u b'i dugu ka t'i sigi fo wunu kɔnɔ i b'a ye ɲɛfɛ placew de bɛ vide ten bon kɔfɛla placew de bɛ kɔn ka fa. N'i bɛ fɛ ka da i yɛrɛ la n terikɛ n terimuso i jija ɲɛfɛ place i ka to ka o matarafa. Ni i donna jamajɛyɔrɔ fɛn o fɛn la kana i ɲɛsin kɔfɛla ma i ɲɛsin ɲɛfɛla de ma. Astuce sabanan o de ye i ka adamadenw ɲɛ lajɛ ne bɛ kuma o fɛ. Adamadenw ɲɛda lajɛ i ɲɛ jɔ mɔgɔw ɲɛna kana kuma mɔgɔw fɛ i kunkolo birilen i kunkolo siyɛnsiyɛnnen walima i bɛ kɛrɛ layɛlayɛla non n'i bɛ kuma adamadenw fɛ i jija i k'i ɲɛ jɔ u ɲɛ la i ka kuma o fɛ o bɛ danaya dɔ di adamaden ma o b'a yira a tigi yɛrɛ fana k'a fɔ ko tu es sincère parce que n'i bɛ ka kuma mɔgɔ fɛ i kun sululen walima i ɲɛ kɛrɛ jɛngɛjɛngɛnen walima i bɛ k'i kunkolo siyɛnsiyɛn a bɛ fɛn damadɔni de ko fɔ o fɛ soit i bɛ ka sira a tigi ɲɛ ou i bɛ ka maloya a ma walima i bɛ ka kuma mun fɔ a ye tiɲɛ tɛ i bɛ ka essayer ka nkalon tigɛ a ye donc n'i bɛ nkalon tigɛ la mɔgɔ i se k'i ɲɛ jɔ a ɲɛ la o de la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ langage corporel la mɔgɔ minnu bɛ kuma mɔgɔ fɛ n'u se k'u ɲɛ jɔ a ɲɛ la très généralement o ye nkalon tigɛ taamasiyɛn ye mais bon cas exceptionnels bɛ yen nɔ parce que y a des experts u b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ i t'i ɲɛ jɔ a ɲɛ la ça pourrait signifier k'i b'a nkalon tigɛ donc u b'u ɲɛ jɔ i ɲɛ la k'u ka kuma fɔ k'a ban fana ka sɔrɔ nkalon don mais olu fana n'u détecter cogo don mais en règle générale mɔgɔ kɔni n'a bɛ kuma i fɛ a se k'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la i mana essayer cogo ka contact visuel maintenir i b'a ye a bɛ to k'a jɛngɛ a tɛ to ka i ɲɛ lajɛ a bɛ ɲɛ éviter très généralement langage corporel étude kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ a tigi tɛ ka tiɲɛ fɔ mais nin yɔrɔnin na yan nɔ niveau dɔ fana bɛ yen an k'o préciser parce que yɔrɔ culture tɛ kelen ye. Farafinna yan nɔ plus précisément n'i taara an ka village ninnu dɔw la i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔna la sisan ni den ani masa bɛ kuma la fa ou bien ba mɔgɔkɔrɔba en un mot ni den y'i ɲɛ jɔ mɔgɔkɔrɔba ɲɛ la ka kuma fɛ mɔgɔkɔrɔba bɛ dimi parce que a b'a fɔ ko nin ye marabaliya ye nin ye malobaliya ye mɔgɔ bɛ kuma fɛ i bɛ se k'i ɲɛ basa mɔgɔ la cogo di tantɔ donc an ka laadalaya kuma dɔw la an ka culture dɔw la ni mɔgɔkɔrɔba bɛ kuma i fɛ i b'i kun sulu a kuma fɛ en tout cas i tɛ regard maintenir n'a cɛ cogo na sugu dɔ la o b'an ka culture dɔw la yan nɔ ni tɔw bɛ kuma la n'i bɛ to ka i ɲɛ jɔjɔ fan wɛrɛ fɛ ou bien tɔw bɛ ka kuma i fɛ n'i t'i ɲɛ jɔ a ɲɛ la yɛrɛ i b'a ye a bɛ dimi olu fana culture la o fana ye marabaliya de o fana ye malobaliya de mɔgɔ bɛ kuma i fɛ cogo di t'i ɲɛ jɔ mɔgɔw ɲɛ la donc culture tɛ kelen ye mais de toutes les façons différence dɔn a fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ye k'i ni mɔgɔkɔrɔba bɛ kuma la k'i b'an ka culture respecter k'i t'i ɲɛ jɔ a ɲɛ la a kɛ bonya niveau kɔnɔna la dɔrɔn mais par contre a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ kɔni bɛ kuma la i ka contact visuel maintenir o de bɛ danaya d'i ma
Quatrième astuce maintenant, ce sont les affirmations. Adamaden, i kan ka to ka kuma ɲɛnamaw répéter i yɛrɛ kɔnɔ. I kan ka to ka fɛnw fɔ i yɛrɛ ye fɛn minnu bɛ danaya d'i ma. Par exemple, e kan ka fɛn dɔ kɛ sisan i b'a dɔn a fɛn ka gɛlɛn kosɛbɛ. Yani ka to hésiter la ten, est-ce que ne bɛna se ka nin kɛ? Est-ce que to ka f'i yɛrɛ kɔnɔ nin ye fɛn min ye kɛ, ne bɛ se ka nin kɛ wa n b'a kɛ fana. Je peux le faire et je vais le faire. Donc n'i tora ka situation différentes rencontrer, toujours to ka f'i yɛrɛ ye i yɛrɛ kɔnɔna la. Je peux le faire et je vais le faire. Ne bɛ se ka nin kɛ wa ne bɛ nin kɛ fana. To k'olu affirmation sugu répéter yɛrɛ ka ca kosɛbɛ, a bɛ confiance di hadamaden ma. Cinquième astuce maintenant, accélérer les pas lorsque vous marchez. N'i bɛ tagama la, to ka essayer i kun kana sa tagama la kojugu. To k'i sen natɛliya dɔɔni n'i ka démarche ye. O fana bɛ danaya di hadamaden ma. Mɔgɔ tagamacogo gansan dama dɔrɔn fɛ, i bɛ se k'a détecter nin tigi a bɛ maloya walima nin tigi a dalen b'a yɛrɛ la. O tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ. N'i bɛ tagama i fari fagalenni, i kamankun sulunni, i t'i kunkolo kɔrɔta k'i ta fan lajɛ. Très généralement o ye sinw ye farikolo sinw la mun b'a yɛrɛ k'a fɔ karisa dalen t'a yɛrɛ la, a bɛ maloya kojugu. Mais mɔgɔ min n'a bɛ tagama, a senna ka teli, a kun kɔrɔtalen bɛ tagama, a disi wulilen bɛ tagama, a épaule kɔrɔtalen, o b'a yɛrɛ k'a fɔ nin tigi dalen b'a yɛrɛ la. C'est une personne qui a confiance en lui-même. Mais souvent c'est une chose très mal prise. Souvent mɔgɔ t'a faamuya, mɔgɔ man'i ye ka tagama o tagamacogo la kuma dɔw la, o b'a ni yɛrɛ bonya don ɲɔgɔn na. L'orgueil, c'est deux choses différentes. Mɔgɔ ma kusa ni ne ye, o de ye n dalen bɛ n yɛrɛ la ye. Mais ne de ka kusa ni bɛɛ ye, attention, i cogo dɔw la, o de ye yɛrɛ bonya ye, o de man ɲi. Astuce wɔɔrɔnan, o de ye i ka to ka i hakilina fɔ. N'a bɛ ɲɔgɔn ye la, ni hakilina nana i la, i hakilina a fɔ. O bɛ danaya da hadamaden ma. Parce que à chaque fois que hakilina nana e la, i b'i kuru i ta ka i kɔnɔ, tu te dis bon peut-être la prochaine fois n b'a fɔ. Chaque fois que i b'o kɛ, i b'i tɔ coron ka taa danayabaliya minɛn kɔnɔ. Chaque fois que opinion nana i la, hakilina mun n'a nana i la, i jija i k'a exprimer. A kɛra jama ye o, a kɛra mɔgɔ fila sabani ye o, hakilina mana na i la, i jija i k'a exprimer. A wolonfilanan maintenant, o de ye i ka to ka yɛlɛ. Eh oui, dɔw bɛna fɔ nin yɛrɛ la ko yɛlɛ ka jumɛn de bɛ na nɔ sisan. C'est très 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 important. Parce que psychologue y'a yɛrɛ na k'a fɔ hadamaden hali ni siranko nana i la, a yɔrɔ la n'i yɛlɛla i b'a ye a bɛ siran latɛmɛ. Donc o yɛlɛ c'est très très important. Non seulement yɛlɛ bɛ hɛrɛ caman lase mɔgɔ ma, hali kɛnɛya yɛrɛ ta fanfɛla fɛ, et puis en plus a bɛ confiance fana di i ma. Donc la prochaine fois que i ja tigɛra walima i kan ka ko dɔ kɛ, i bɛ ka hésiter a kɛli la, i bɛ ka siran, kana ɲinɛ ka yɛlɛ, i b'a ye danaya bɛ na i la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a seekinan a n'a laban, o de ye i bɛ siran fɛn minnu yɛrɛ kɛlen yɛrɛ ka to ka olu kɛ. Oui, affronter ses propres peurs. An ye nin de bila fo a laban na, parce que fɛn tɛ danaya di mɔgɔ yɛrɛ ma ka tɛmɛ nin kan fiyewu. Adamaden i bɛ siran fɛn minnu yɛrɛ kɛlen ye dɛ, i ka to k'i jija ka to k'olu de kɛ. O de bɛ danaya d'i ma yɛrɛ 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 kosɛbɛ. À chaque fois que sera ka kariya k'o fɛn kelen kɛ, i yɛrɛ b'a fɔ i yɛrɛ kɔnɔ de, cɛ ne sera ka nin kɛ koyi. Donc automatiquement dɔ bɛ fara i ka danaya ka ten tɔ. Alors an sera video in kuncɛma yɔrɔ ma, ni an dalen a la k'a fɔ an ye minnu fɔ nin ye faamuyali caman sɔrɔla la, et que a problème bɛ e mɔgɔ min da la fana, i bɛna baara kɛ n'a ye pour que i bɛ se ka yɛlɛma caman sɔrɔ cogo min na e ka kow kɔnɔna la. Alors ni video in jar'i ye, kana ɲinɛ k'a aimer, k'a liker ani ka taa i abonner fana TikTok fara an ka chaîne YouTube kan. Parce que video ninnu dafalen bɛ bila ye k'a sɔrɔ o ma tigɛ tigɛ. Alors récapitulons maintenant. Astuce 8 pour que ka da i yɛrɛ la walima ka dɔ fara i ka danaya kan. A fɔlɔ, laɲini jɔnjɔnw ka k'i la, avoir des objectifs précis. A filanan, k'i sigi toujours ran fɔlɔ la. A sabanan, ka mɔgɔw lajɛ n'i bɛ kuma u fɛ walima n'u bɛ kuma i fɛ k'i ɲɛ jɔ o ɲɛ la. A naaninan, les affirmations. Ka to ka kuma kan ɲumanw répéter i yɛrɛ kɔnɔ. Ka to ka i yɛrɛ suguru komi n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na. A duurunan, k'i senna teliya n'i bɛ tagama, k'i kunkolo kɔrɔta ka ɲɛ, k'i épaule kɔrɔta. A wɔɔrɔnan, ka i kɔnɔnata fɔ mun b'i kɔnɔ k'a fɔ k'a sɔrɔ i m'a to i kɔnɔ. A wolonfilanan, ka to ka yɛlɛ. A seeginan, i bɛ siran fɛn minnu ɲɛ ka to ka olu affronter, ka to k'olu kɛ. Alors on se dit à la prochaine vidéo. C'était Clé et la réussite des 123.